An balma lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bi kan lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw koɲuman dɔn. Aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka Jɛjɛ Sare la ale bi ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni lase tuma bi ye tarata ye tarata min na bɛnnen bɛ nazarasan kalo 3 marisi kalo don bi y'o tile 22 ye ka bɛn 2022 ma farafinkalo min y'a sɔrɔ sunkalo makɔnɔ ye an balana k'a fɔ bi y'o tile 19 ye jate la san kalo 8 don hijira san 1443 san dugu de bi kɛ Ala ka ɲɛ ka d'an ma. Bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw ladɔn k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ na kunungo Mali ministre ɲɛmaakɔrɔ min ye ka dɔn k'a fɔ Sumelu Bowe Mayiga Masa Rahamani ka wele sera ale ma kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la. An ka jamana kɔnɔ an ka seko ni dɔnko cɛman bɛ n'i y'a sɔrɔ o ye Abdulaye Jabate ye kunungo ale ye sirabakan kasara sɔrɔ Segu sira la kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la. An ka jamana kɔnɔ bi min ye ka dɔn k'a fɔ Faransi a yiralen bɛ k'a fɔ kabini sangajan malidenw bɛ k'u ɲɛ gɛrɛ b'o la o min bɛ senna k'u bɛ ka wulikajɔ ta hali bi ka se ka Mali kɔni ka jigin dingɛ kɔnɔna na o kɛra so ye kunnafoniw na jamana ɲɛmɔgɔ ye hakililaw ta u ka baaraw ka se k'olu ka baaraw sodora an ka jamana kɔnɔna na kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la. Ninnu de bɛna kɛ kunnafoni kumaba ye bi ka fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara na lasɔn balimakɛ n'o denkɛ fɛ Abdulaye Kulibali Ala ka ɲɛ k'a d'an ma. Kunnafoniw an b'a daminɛ k'a ladɔn k'a fɔ Mali ministre ɲɛmaakɔrɔ n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ Sumelu Bowe Mayiga la an b'a ladɔn k'a fɔ a yɛrɛ tun ye kunnafonidila ye. Sumelu Bowe Mayiga k'a dɔn k'a fɔ a minɛnen tun bɛ k'a kɛ kasoladen ye n'a ye waati caman kɛ kaso la kunnafoniw tun carila k'a fɔ ko Sumelu Bowe Mayiga k'a fari ma da la fɔ cogo la ko k'a bila dɔw ka fɔ la a fɛma caman bɛ yen olu tun y'a yɛrɛ k'a fɔ ko a ka bila de ko ka taa furakɛ jamana kɔkan na a tun bɛ sariya ka bolo kan. Sumelu Bowe Mayiga an b'a k'a fɔ a tor'o de la o ye dayoba ka se k'a bila ka taa furakɛli yɔrɔ la n'i y'a sɔrɔ o ye an ka jamana kɔnɔna na kiliniki min bɛ yen an ka jamana kɔnɔna na yan n'i y'a sɔrɔ n'o ye ka dɔn k'a fɔ kiliniki ba ye ni maa caman bɛ an ka jamana kɔnɔna na n'o ye jamana ba caman ye n'u ka furakɛliw bɛ kɛ o yɔrɔw la ye a tun bɛ clinique Pasteur la a yirala k'a fɔ k'a to o yɔrɔw la furakɛli la ye u kɔni ma sɔn a ka bɔ ka taa jamana kɔkan na Masa Rahamani ka wele sira ma kunungo tuma min na n'o kɛra a fɛma caman bɛ yen minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu y'a yɛrɛ k'a fɔ Sumelu Bowe Mayiga k'a kɔni tiɲɛ don Masa Rahamani ta ye nin ye nka dɔw ka fɔ la k'a tun kan ka bila ka taa furakɛ dɔw yɛrɛ ka fɔ la ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'a tun bɛ sariya ka bolo kan k'i ka dɔn ko sariya de tun kan k'i hakili to a la k'o baara min kɛra k'o ye sariya ka kɛta ye bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ta fɔ an bɛ fɛn min fɔ yarabi Ala an ka jamana kɔnɔna na basigi ni lafiya bɛ Mali sɔrɔ sira o sira fɛ yarabi Ala ka Mali bila o sira kan Sumelu Bowe Mayiga Ala ka baarabara nɔgɔya ka ko to nɔgɔya anw yɛrɛ ye k'a tɔ a kunnafoni ma kɛ fɛn o fɛn ni Ala sɔnna ma olu bɛɛ lajɛlen na fara ɲɔgɔn kan ni ka di aw ma an bɛ dugawu kɛ Ala ka an ka jamana ni ka basigi n'an bɔra ye an b'a lɔn k'a fɔ Mali jamana san 10 u bɛ dafa bi Amadu Tumani Ture n'i y'a sɔrɔ o ye jamana kuntigi min n'i y'a sɔrɔ o ye ATT ye ni fasoden caman bɛ yen tuma min na ale yɛrɛ ka fanga dafilen kɔfɛ maa caman ye nimisa minɛ ta ni ka ɲɛ sama k'a yɛrɛ k'a fɔ ko a ɲamana jamana kuntigi e ka dɔn dɔw ka fɔ la k'o yɛrɛ sɔrɔli gɛlɛyara an ka jamana kɔnɔna na bɛɛ n'i ka hakili la ale ye fanga min kɛ an b'a lɔn k'a fɔ ale ka fanga dafila ka bɛn marisi kalo dɔ tile 22 ɲɔgɔn ma an b'a lɔn k'a fɔ 2012 kɔnɔna na o bi bɛ bɛn e ka dɔn o san 10 ma a yirala k'a fɔ o san 10 in kɔnɔna na fasodenw bɛɛ lajɛlen kan ka i ɲɛ fili kunungo ni bi e ka dɔn k'o dafara ye jumɛn de ye Amadu Tumani Ture ka fanga dafira fɛn jumɛn de kama n'i y'a sɔrɔ o bali la walima fanga in dafirila ko jumɛn de kama n'a fɔra k'o ka kɛ n'o bɛ ka kɛ bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ta fɔ nka fɛn bɛ ni maa caman b'o fɔ fasoden caman ka fɔ la Amadu Tumani Ture e ka dɔn olu kɔni k'a daminɛ olu tile la ka na an bɛ don min ko bi ko ne ye jateminɛ kabini ATT ka fanga dafirila fo ka na se an bɛ yɔrɔ min na bi ko don o don i ka dɔn k'a fɔ jamana kɔni e ka dɔn ko gɛlɛya kɔni maa bɛ se k'a fɔ ko Mali b'o dangan de la dɔw ka fɔ la k'an bɛ waati min ko bi n'i y'a sɔrɔ sɔrɔdasi fanga min bɛ jamana kunna bi k'i ka dɔn k'olu kɔni de b'a la ka wulikajɔ kɛ ko ka se ka jamana kɔni ka bɔ dingɛ kɔnɔ dɔɔni dɔɔni nka dɔw ka fɔ la ko ne ye jateminɛ ko kabini Amadu Tumani Ture tile fo sisan ko ni min ma fara kan ko ma bɔ a la nin bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ ye an ka jamana yarabi Ala kolo suma n'i y'a sɔrɔ fasoden bɛɛ lajɛlen bɛ k'a ɲini o fɛ Ala ka an ka jamana bila basigi ni lafiya o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye an ka seko ni dɔnko cɛba min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ Abdulaye Jabate ye k'a dɔn k'a fɔ kunungo wuladafɛla fɛ ale sirabakan kasara sɔrɔ Tona ani Segu cɛ o min kɛra kunnafoniw carila bɔlɔlɔw sanfɛla fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka kibaruya jugu dɔw ka se k'olu fɔ a la
o kibara jugu te dore de ambalona ka fu bololo fa kam ni suro fambale le fe ka fo ko Ablaye Jabate ke ka do ko accident min kera u ya kani ka sangani ka do ka fo ndayani yere de mamina no kera yin ngalu tani ka nyesa yere sumuma ayere kan ka juru bambula yin ngali ta ka nyesu ama ambalona ka fo denge do be munu yen ka juru ta ka fanyi ka fo chena la ka ku ka do chendo serban ka sara ko ni kera kwa se yere karlanga ka fo be la kuma mi fo ko te sababai ka min jabajea Ablaye Jabate anwa kuna fon laba ambalona ka fo fuka na duguje daina we ka do ka fo ayere sumo bulo ko Ablaye Jabate be wani ala sonama kwa ka kene ambe dugo ke upuma mimbala ka fo ala ko tanye Ablaye Jabate ka nyuma wuleni kana nyuma soro ya ambe dugo ke ni na nyuma nda usraban kasara udo ala kanga jamana ne kan kilin la bere ile kisi am toroma nambura yi ambalona ka fo mi ka do ka fo hydromed we kulue ni ya soro de menyo tara ne kanya suluma de menyo nya mi ni ya soro na tara ni ya laja kunte dore de olu munu be ni e chitemna ka chakata o barka ka bo kuswe anga jamana konena rona fura ko maka chakata no barka ka bo ke de menyo taka nya sumo kera kumba de menyo yen kele ko fe mi ka do ka fo anyema yere ni ya soro colonel law sheke fana madi kone ale re ka do ka fo ni soja ira seve ka fara kulu munu be ni ya soro de menyo taka nya suma no o nyema e Musa Goita olu flabele le bukani soja ira angulame anga jamana ye kasara jamana de sanji ko fiɲɛ ko ja ko o gɛlɛyaw ba an kan wagati bɛɛ dumuni ko gɛlɛyaw lakana ni baarakɛyɔrɔ in système d'aide précoce ale bɛ fɛn caman de kɛ jamana in ye o tɔgɔ la donc o bɛ ɲininiw kɛ o bɛ ladigiliw kɛ ka fɛn dɔw yira jamana mɔgɔ tɔw la service wɛrɛw la ministère wɛrɛw la mun de bɛ yen nɔ mun de bɛ na kɛ est ce que jakɔngɔ bɛ na kɛ wa est ce que ji bɛ na tiɲɛni kɛ wa est ce que bangaw bɛ dumuni sɔrɔ o tɛ dumuni sɔrɔ u ka o baara in kɔnɔna la ko bɛ minɛn dɔw la donc o minɛn ninnu masinimafɛnw de don donc a b'u ka baaraw tɔ nɔgɔya u bɛ ka baara in kɛ depuis san caman mais masinimafɛn ninnu bɛna nɔgɔyaba kɛ u ka o baara ninnu na fɛn fɛn olu bɛ cahier de papier ta ka kɛ sisan u bɛna kɛ ni masinw de ye baara bɛ teliya a bɛ nɔgɔya an mago bɛ ɲinini minnu fana la o fana caman bɛ nɔgɔya ni minɛn ninnu sɔrɔlen na an ye mun don ni musaka la a bɛ taa a ka ca 500,000 ye parce que minɛn caman de don téléphone b'a la tablettes b'a la ordinateurs b'a la fɛn caman de b'a la mun bɛ se k'u dɛmɛ nin baara in kɔnɔ donc 500,000 ni kunkanfɛn o de donna ni dépense in da fɛ. mais hydromètre yɛrɛ baarakɛlaw fo olu min ye nin ŋaniya in ta ka ɲɛsin anw ma puisque an ka baara ye ɲinini de ye an bɛ ɲinini kɛ ɲinini in kɔnɔna na an bɛ taa terrain de kan baarakɛminɛnw b'an permettre k'o baara kɛ o de ye matériel informatique ye o de dilen filɛ anw ma nin sɔgɔmada in na donc u bɛna dɔ de fara an ka yanga kan u bɛna dɔ de fara an ka baara kan b'an permettre an bɛ laɲini min na u ka se ka an ka se k'o laɲini sɔrɔ ni ala sɔnna ma matériel ninnu m'a fɔ ala ɲina ma m'a fɔ n baarakɛɲɔgɔnw fana ɲina ma matériel n'ala sɔnna ma a dira kun min kama a bɛ k'o ye n'ala sɔnna. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ka dɔn k'a fɔ hydromètre d'ale ɲɛmaaw ka taa se min ye wulikɛjɔ ye an ka jamana kɔnɔna dɛmɛɲɔgɔnya ka se k'o ta ka ɲɛsin maa cɛsirilenw ma k'o y'a kunba de a kun tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ baara min bɛ yen n'u b'o kɛ ka se k'o baara sigi sen kan dɛmɛ in kɛra sabu de fɛ a fɔra cogo min na ala ka kɛ ɲɛta ye ka ɲɛsin i ka dɔn hydromètre da u bɛ baara min na ka se k'u cɛsiri o la n'an bɔra ye an b'a lɔn k'a fɔ maa minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ fɔcogo la n'u ye ka dɔn k'a fɔ maa surumanw ye n'i y'a sɔrɔ ala ma olu kɔni ka se ka kundama d'u ma min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u bɛ kɛ maa tɔw hakɛ ye nka i ka dɔn u ni maaw bɛɛ lajɛlen kɔni ye kelen hakɛ bɛɛ la hali jɛɲɔgɔnw ma kɛ kelen an bɛɛ lajɛlen de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ adamadenya kɔnɔna na olu ye fara ɲɔgɔn kɛ marisikalo ye musow tɔgɔla don ye u y'o ɲɛnamaya o sen fɛ u y'a yira k'a fɔ ko muso i suruma walima i ka jan ko nin bɛɛ lajɛlen de ka hakɛ ye kelen o fara ɲɔgɔn sen fɛ u yɛrɛ b'u ka tila di an k'u lamɛn. K'a yira ko différence tɛ ani musojanw ni ɲɔgɔn cɛ muso bɛɛ ye kelen taille in dɔrɔn de b'an différence sinon différence tɛ gɛlɛya caman b'an kan olu furu kɔnɔna na fɔlɔfɔlɔ ye min ye u b'a fɔ ko ni an furula ko n'an ye denw sɔrɔ k'an denw bɛ kɛ an yɛrɛw ye ala de b'a dɔn muso den bɛ kɛ min ye sisan avec les technologies maintenant muso den cɛya n'a musoya bɛ dɔn parce que ne yɛrɛ nana sisan ka bɔ Amérique donc ala ye n garijɛgɛ denmuso nin na mais n denmuso nana a fa la donc a nana fa yan fa na a janyara a ma kɛ ne yɛrɛ ye. An sɛgɛnnen dɔɔni cɛla sigiyɔrɔ la hali ka da ni barama kumaba bɛ yen nɔ an fanga ta n'a ka ta bon hali jita min filɛ nin k'a fɔ k'an bɛ jita wotoro la k'a pousse ka taa kɛ an ka tobili kɛ barigon kɔnɔ a bɛɛ ka gɛlɛn an ma surtout ne yɛrɛ tigɛ tɛ barigon sɔrɔ tiɲɛ na vraiment ne yɛrɛ buramuso bɛ tile ka ne dɛmɛ ka denmisɛnninw bila ka taa ne ka jita u b'a kɛ barigon kɔnɔ ne bɛ sɔrɔ k'an ka tobili kɛ. Donc ne bɛ min ɲini balimamusow fɛ a bɛ se ka kɛ a ma nɔgɔn effectivement a ma nɔgɔn
mais anga o yoro ban kulo la anga don ka fanye muso dafalen de an nana cɛlasigi de la muso tɛ kɔli fɛrɛ la an tɛ kɔli fɛrɛ la cogoya si la na an sɔnna donc anga an kunkolo la baara sigi kɔnɔna na a bɛ se ka nɔgɔya an bolo cogo min na an bɛna kɛ cogo i bɛ mɔgɔ dɔ sɔrɔ du kɔnɔ mun bɛ se k'i hinɛ minɛ i bɛ se ka mɔgɔ dɔ sɔrɔ du kɔnɔ min bɛ se k'i dɛmɛ il faut que n'i furula ka na du kɔnɔ i ka alliance de créer o de y'a fɛrɛ dɔ ye i bɛ alliance de créer i bɛ mɔgɔ dɔ ɲini so kɔnɔ mun bɛ k'i ka allié mɔgɔ kelen mɔgɔ fila mɔgɔ saba minnu yɛrɛ n'olu mɛ e u tɛ se ka sigi yɛrɛ tuguni donc e kɔni bɛ olu de nɛgɛ i n'olu bɛ don i n'olu bɛ bɔ i mago bɛ fɛn o fɛn min fana k'i ka musoya dafa olu b'u dɛmɛ k'o yɔrɔ latɛmɛ. an balodan k'a fɔ ni tun ye ka dɔn k'a fɔ mɔgɔ minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ ni o ye bɛɛ surunya hukumu kɔnɔna na olu ka fara ɲɔgɔn tun ye nin u y'a fɔ cogo min na an bɛɛ lajɛlen ye kelen ye an ka wulikajɔ kɛ o kana kɛ so ye ni ka kɛrɛfɛden se an ma k'a fɔ dɔ kɛ jani dɔ ye o y'a kunba di ala k'a tila ye ni ka yakubaya n'an bɔra ye minisiriso b'an ka jamana kunna n'u ka baara ɲɛsinnen bɛ sirakow ka taa se bolimafɛnkow olu yakubayali ma ko jamana ɲɛmaaw i ka dɔn k'a fɔ miliyari damadɔ k'o bila fɛɛrɛw bila yɛlɛ bɛ se ka kɛ cogo min na ka se k'olu timinanja u ka kɛtaw la o kɛra i ka dɔn k'a fɔ hakilila ye min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o kuma jaabi bɛ bɔ maa min na n'i y'a sɔrɔ minisiri yɛrɛ b'a ka nisɔndiya yira o sen fɛ n'o ye Danbɛlɛlakaw furumuso Madina Sisoko ale b'o ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. An ka wulada in na bɔli kun o ye ka na an ka jamana ɲɛmɔgɔ colonel Assimi Goïta président de la transition ale ka programme d'urgence c'est-à-dire ale baara dɔw labɛn o baaraw la jikow b'o la o baaraw la sirakow b'o la donc a y'a ŋaniya Bamako district kɔnɔna na k'a bɛ miliyari 5 ɲɔgɔnna di Bamako sira minnu man ɲi ministère des transports et des infrastructures o k'i jija o k'o siraw dilan an yɛrɛ n'an ka cakɛjɛkulu ye n'u salo caman kɛ sira ninnu kan an y'a ye problème misɛnninw caman bɛ yen o problème dɔw bɛ a ta min na sira ninnu dɔw bɛ yen nɔ u dilanla depuis san 2002 donc nin y'a san 20 ye ni sira san 20 ma sira si bɛ dɔgɔya donc sira dɔw bɛ yen nɔ bari t'o ɲɛ o sira dɔw bɛ yen nɔ segin kan ka k'olu kan ka segin k'olu jɔ donc an y'o jateminɛ siraw kɛrɛfɛla la jitɛmɛ sira minnu bɛ yen o jitɛmɛ sira dɔw bɛ yen an y'a ye k'a fɔ a dɔw dɔgɔyara parce que jama cayara Bamakɔ ni jama cayara mɔgɔw ka taa ni ka seginw la an ye jitɛmɛ sira minnu dilan o jitɛmɛ sira ninnu dɔw bɛ yen nɔ olu kun dɔgɔyara donc an y'a jateminɛ k'olu dɔw walankata walasa ji min na ji kana se ka jɔ siraba kan ji ka jigin olu kɔnɔ ka boli ka taa an ka folon ninnu kɔnɔ k'a sɔrɔ a ma jɔ ka temps caman kɛ sira dɔw fana bɛ yen an y'a ye ni mɔgɔw cayara mɔgɔw ye sow jɔ sow mana jɔ sow bɛ yen nɔ sariya dɔ bɛ yen nɔ sow tɛmɛn'o kan donc an ka sira ninnu dɔw bɛ yen nɔ laɲini min y'a ye n'an b'a fɔ a ma ko jɔsen o jɔsen surunyana donc o sira dɔw tun bɛ an kan ka dɔ fara o jɔsenw kan k'olu janya walasa mɔgɔ minnu bɛ boli a kan olu ka boli a kan k'a sɔrɔ kasara m'olu sɔrɔ ji tɛmɛ sira minnu bilalen don kɛrɛfɛ ji ka jigin o kɔnɔ k'a sɔrɔ ji ma jɔ sira kan parce que n'i ye sira dilan jugu fɔlɔfɔlɔ min bɛ sira la o ye ji donc pour que ka na ji jɔ a kan an ye jateminɛw k'olu la donc ɲinan baaraw la min b'olu la o ye ka siraba dɔw bɛ yen nɔ k'olu bonya siraba dɔw bɛ yen nɔ olu jɔsen ka surun k'olu jɔsen kɔrɔta jitɛmɛ sira minnu b'a kɛrɛfɛ olu jitɛmɛ sira ninnu dɔw kɔnɔ dɔgɔyara k'olu kɔnɔ bonya parce que an bɛ ka jateminɛ jizo bɛ ka wolongoto kana kuma caman donc an ye ɲinan baaraw kɛ o miliyari 5 in tɛmɛnen kɔfɛ président tilala ka i kɔfilɛ an na tuguni ka tila ka miliyari 15 di o miliyari 15 o tɛ Bamakɔ dɔrɔn ye Bamakɔ b'o la Mali région caman b'o la donc o baaraw fana bɛ yen n'an tilala nin na an bɛna ka n'o daminɛ mais o musaka ninnu fɛn o fɛn filɛ olu si tɛ ɲinan san wariw ye o bɛɛ ye san 2021 parce que 2021 fanga yɛlɛma min kɛra donc an ma se ka baaraw a di cogo ma donc an ye retard dɔɔni ta donc ne fɛ an y'o miliyari 5 min daminɛna miliyari 15 min bɛna fara o kan ani san 2022 an kɛn bɛ ka baara minnu boloda o bɛ t'i yɛrɛ jɔ fo miliyari 30 dɔɔni donc n'o bɛɛ kɛra Mali sirako la a ka ca Ala fɛ laɲiniw bɛ sabati. an balodan k'a fɔ ni tun ye minisiri min ye n'i y'a sɔrɔ madame Danbɛlɛ Madina Sisoko ni cuwali ka ɲa fɔra cogo min na baara in bɛ ka bila kun min kama n'i y'a sɔrɔ o tɛ dɔ yɛrɛ ka ɲɛta lase jamana ma Ala ka kɛ ten n'an bɔra ye kɛrɛnkɛrɛnnenya na duguba kɔnɔ na mairie min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o ye ka dɔn k'a fɔ Bamakɔ yɛrɛ mairiba ye olu ye fara ɲɔgɔn kan dɔgɔ furancɛ in kɔnɔ na min y'u ka san kɔnɔ na fɛɛrɛ minnu kan ka tigɛ ani ko minnu bolodalen bɛ olu bɛ se ka kɛ cogo jumɛn de la o kɛnɛ kan Adama Sangare min ye mairiba yɛrɛ kuma min fɔ ye o filɛ. An ka bi lajɛ a kun ye k'a lajɛ musaka minnu ni kafo ye olu kafo ka kɛ ɲɔgɔn kan salon a fɔra a ka kɛ cogo min na a kɛra ten wa gɛlɛya jumɛn donna la ɲɛta jumɛn sɔrɔla la olu de bɛ fara ɲɔgɔn kan san o san kalo saba fɔlɔ san kura k'a lajɛ n'a sɔrɔ a ɲɛna ni gɛlɛya donna la walasa san kura in kɔnɔna la fili minnu n'olu donna la olu ka se ka bɔ a la ni ɲɛta mun sɔrɔla la dɔ bɛ se ka fara o kan cogo min an bɛna o de lajɛ sisan an bɛna o de fɛsɛfɛsɛ k'a lajɛ k'a dɔn mɛ bɛɛ kɔni b'a dɔn k'a
fɔ ko salon gɛlɛya bonyana ka da ko caman kan banajugu min tun b'an nɔfɛ ka fara an ka kɛlɛ minnu kɛra ni gɛlɛya caman de donna jamana kɔnɔ donc ni gɛlɛya donna jamana kɔnɔ yɔrɔ fɔlɔ min b'a gɛlɛya sɔrɔ jagoya o ɲɛmɔgɔso de ye donc Bamako dun ye ɲɛmɔgɔso de ye donc gɛlɛya minnu bɛ an kan an bɛna lajɛ de dɔ bɛ se ka bɔ la cogo di an bɛ se ka taa ɲɛ cogo di an bɛ se ka baara kɛ cogo di an b'olu de fɔ ɲɔgɔn ye sisan donc n'o réunion ma ban an tɛ se k'a fɔ n'a sɔrɔ a ka ɲi n'a ma ɲi surtout que n'a bɛ kɛ maire yɛrɛ bɛ bɔ kɛnɛ ma mɔgɔ minnu bɛ yen olu de b'a lajɛ k'a jalatigɛ an kɔni b'a ɲini ala fɛ ɲinan baara u ka nɔgɔya ka tɛmɛ salon ta kan an b'o de ɲini an b'a ɲini aw minnu ye laselikɛlaw ye a fana k'an dɛmɛ ni dugawu ye a k'an dɛmɛ ni sensibilisation ye a k'an dɛmɛ ni information ye walasa mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ de kan k'i bolo di ɲɔgɔn ma walasa baara ka se ka kɛ ni bɛɛ m'i bolo di ɲɔgɔn ma baara bɛ gɛlɛya. An balɔrɔ k'a fɔ ni tun ye Adama Sangare ni tun y'ale kan ye Bamakɔ maire ba a y'a fɔ cogo min na bɛɛ ka bolo di ɲɔgɔn ma n'o kan ka ɲɛ taa ɲɛ sanga jamana ma ala ka kɛ ten n'an bɔra ye Sugunikura kɔnɔna na kunungo wulikajɔba kɛra ye wulikajɔ tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ k'a dɔn k'a fɔ fura sugu o musolakaw bila ma k'olu ka yɔrɔ kɔni k'a yiralen bɛ k'a fɔ ko setigi dɔ nalen bɛ k'a yira k'a fɔ o yɔrɔ ninnu k'ale ka yɔrɔ don wa ko mairie-ba kɛrɛnkɛrɛnnenya Adama Sangare k'o de kɛlen bɛ ka dɛmɛɲɔgɔnya ta ni ka ɲɛ sa ma o kɔni kɛra tuma min na n'i y'a sɔrɔ u bɛ mankan na yɔrɔ in nɔfɛ sariya tigilamɔgɔw tun ye sugu kɔnɔna na musoba dɔw n'i y'a sɔrɔ o ye ɲɛma sababu ɲango ye ka se k'olu kɔni wele bɔgɔ jeninen kan kunungo jama fɛrɛndan de kɔni kunda an baladan ka fɔ olu ɲininkali yɔrɔ kan a kɔni kɛra so k'u tun kan ka taa kiri ɲɛkɔrɔ u ma se ka taa nka fɛn min bɛ yen maa caman ka fɔ la ko wulikajɔ ka kɛ joona joona Adama Sangare k'a ye gɛlɛya ta ka ɲɛ suma wa fɛɛrɛ minnu bɛ yen ko jamana ɲɛmɔgɔw ka wulikajɔ kɛ joona ni k'a ko jateminɛ n'o tɛ k'a dɔ bɛ dɔ la k'a bɛ sɔn ka kɛ gɛlɛya ye an bɛ dugawu kɛ ala kana s'o ma bɛnɲɔgɔnya hakilisegi yarabi ala ma ala k'a bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen an balodan k'a fɔ ka dɛmɛɲɔgɔnya ta ka ɲɛsin an ka jamana kɔnɔna na sango togoda la sifinaka minnu bɛ yen ka se k'u sen don kow la ka baaraw yakubaya k'o ye hakilila talen an ka jamana ma ɲɛmaw fɛ o baara min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o bilalen bɛ sen kan nin waati in na o ko ɲɛma ye Mamadu Sisoko an ka lamɛn. An nisɔndiyara ni kibaruya in sɔrɔli ani lancement in kɛli i b'a jira k'a fɔ jamana dɛmɛbaa jɛkulu olu hakili bɛ togodala denmisɛnninw na u hakili bɛ jamana fana hakili b'a ka sɛnɛkɛla denmisɛnninw na o kibaruya sɔrɔli o bɛ ne nisɔndiya kibaruya sɔrɔli nisɔndiya kɔfɛ an bɛ fɛn dɔw jateminɛ caman bɛ i b'a sɔrɔ u bɛ denmisɛnninw tɔgɔ fɔ a la u bɛ denmisɛnninw de kɛ ka baaraw dilan mɛ n'a sera waleya yɔrɔ ma terrain kan a caman bɛ yen a daminɛna ni mɔgɔ minnu ye ou bien mɔgɔ minnu tɔgɔ b'a la i bɛ taa ye olu yɛrɛ tɛ ko wɛrɛw bɛ bɔ a kɔnɔna na bi ta an ye o tigɛnkan n'o danganiya sɔrɔ k'a fɔ ko a tɛna kɛ o kɛcogo la denmisɛn minnu don kɛrɛnkɛrɛnnenya la togodala denmisɛnninw nin y'u niyɔrɔ foro de ye a bɛna waleya u tɔgɔ la u yɛrɛ bɛ don a waleya kɛtɔw la cɛ ni muso don o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen sɛnɛ de don bakuruba fɔ la o la métier o métier bɛ agriculture kɔnɔna na sɛnɛ kɔnɔna na o b'a la bayɛlɛmani b'a la sɛnɛkɛjɛ b'a la baganmara b'a la mɔni b'a la hali unité fitininw industrialisation kama olu bɛɛ bɛ a kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen dama ka kan a la a ka sɔrɔ i bɛ denmisɛnnin jɛkulu ninnu kɔnɔ i bɛ si bɛ san 15 ka taa bila san 35 la kasabi yɛrɛ min programmelen don nin sen da wari in da fɛ dollar wari miliyɔn 2 ani 500 donc n'i y'o estimé ka taa an ka franc CFA la o bɛ taa miliyari 1 ani miliyɔn 800 ni dɔɔnin na donc o min bɛna kɛ ka baara in waleya a bɛna kɛ san 2 de kɔnɔna na kalo 24 kɔnɔna na a bɛ tila tuguni région 2 kɔnɔ Sikaso région kɛrɛnkɛrɛnnenya la cercle de Yanfoyila ale ni Kayi région kɛrɛnkɛrɛnnenya la cercle de Kita. An balɔden k'a fɔ ni tun ye Mamadu Sisoko a fɔra cogo min na yarabi ala bara minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ kan ka bolo da ala ka ɲɛta ye ka ɲɛsin mara ninnu kelen bɛɛ lajɛlen ma n'an bɔra ye kulu kura dɔ bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o bilala sen kan n'o kumala surunya ye CRAT o kulu in yalima i ka dɔn ka fɔ a bila kun ye sen kan mun de u bɛna mun de kɛ kulu in yɛrɛ ɲɛma dɔ bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Kemere Demba Kuyate la ale b'o ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Alhaji Kebere Demba Kuyate association min sigira an ka seko n'an ka dɔnko la ɲɛnamali kan ne y'a président d'honneur ye adamaden n'i ka miiriya yira k'a fɔ nin de ka di n ye wa n bɛ fɛ nin de ka kɛ wa nin de n ka tagasira ye jamakulu min bɛ sɔn ka tugu i nɔfɛ o ko in na k'i ka hakilila in dɛmɛ k'a fɔ anw ka hakilila ni ka hakilila ye kelen ye o ye nisɔndiya ye adamaden i bɛ fɛn o fɛn kɛ fo bɛn ka na foyi tɛ se ka sabati fo bɛn ka na bon anw donnen maa si tɛ ɲɔgɔn na an yɛrɛ dama de bɛ ɲɔgɔn na donc an ka fɛɛrɛ kɛ an ka bɛn an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka yafa ɲɔgɔn ma min b'a ni ɲɔgɔn cɛ an k'o bila kɛrɛfɛ an ka se ka juguw kɛlɛ ka bɔ an da la n'an tilala jugu kɛlɛ la min b'a ni an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ se k'o ɲɛnabɔ sow kɔnɔ an ka bulonw kɔnɔ an ka mɔgɔkɔrɔbaw fɛ an ka ɲɛmɔgɔw fɛ ka sɔrɔ an ma kɛ ni ko caman ye an ka
ka bɛn dɔrɔn n bɛ se k'o de fɔ maliyɛnw ye wa k'u hakili to an ka nin jɛkulu in na k'a dɔn k'a fɔ a ma sigi mɔgɔ si kama ni farafindenw tɛ ani maliyɛndenw an bɛ mali kɔnɔ yan de n'a kɛra ko ye ko min bɛ kɛ ko belebeleba ye ka kɛ ko ɲɛnama ye mɔgɔ fɔlɔ minnu b'a tɔgɔ ɲuman sɔrɔ o ye anw maliyɛnw de donc u ka fara an kan k'an dɛmɛ an ka hakilila la an baladan k'a fɔ Kemere Demba Kuyate ni tun y'ale kan ye kulu in yɛrɛ a ɲɛma dɔ bɛ n'i y'a sɔrɔ o y'a secrétaire ye Hamadun an ka yɛrɛ lamɛn ne tɔgɔ Hamadun Diko ne ye association ye secrétaire général ani secrétaire administratif bon an ka jɛkulu in a tɔgɔ ye CRAT o ye ka an ka ladala ko an ka dɔnniya ko mara dɔnko ni seko vous savez mi hakili lajigi ko dɔ la fɔlɔ denmisɛnninw tun bɛ lasiran u tun bɛ ladɔnniya diɲɛnatigɛ yɛrɛ tagabolo kan ni maanaw de ye ani ziiriw bon olu f'an ka segin olu kow de ma pour que yɛrɛ dɔn yɛrɛ kana denmisɛnnin yɛrɛ ka lamɔ an ka basi yɛrɛ surtout les enfants les éduquer en ce sens k'u kalan o sansi ninnu kɔnɔna na i bɔra yɔrɔ min na i k'o dɔn n'o kɛra i tagayɔrɔ t'i foro kɔnɔna fili quoi hakilina in bɛ diɲɛ fan bɛɛ ka d'a kan tɔndenw bɛ mali kɔnɔ yan u bɛ mali kɔ kan précisément hali an ka vice président yɛrɛ ale sigilen don faransi an ka secrétaire communication dɔ bɛ yen ale bɛ Espagne an ka éléments caman bɛ Côte d'Ivoire jamana in kɔni ani Afrique yɛrɛ kɔni a bɛ fan bɛɛ an bɛ gɛlɛya fɛn fɛn kɔnɔ jamana in kɔnɔ parce que an filila an taayɔrɔ de ma fɛn min maana yɛrɛ an filil'o ma donc ne bɛ maliyɛn bɛɛ wele ka farafinna cɛ muso bɛɛ lajɛlen wele k'an ka ɲɛmɔgɔw wele ko ko n'a bɛ taa danbe sira kan adamaden i kan ka wuli k'o ko ɲɛɲini i kan ka wuli seko ye min ye k'o ko la surtout aw kunnafonidilaw foli kɔni b'aw ye alhamdulilayi an b'a ɲini aw fɛ nin ko ninnu a k'a cari diɲɛ fan bɛɛ parce que an jigi b'aw kan dɛ an jigi bɛ ala kan an jigi b'aw kan foyi tɛ se ka kun ni aw tɛ an baladan k'a fɔ Hamadun Diko ni tun y'ale kan u y'a fɔ cogo min na fɛn fɛn ɲɛta ye ka ɲɛsin an ka jamana ma n'a b'o hukumu kɔnɔna na ala k'a bila o sira kan n'an bɔra ye festival dozongɔni i ka dɔn olu tun bɛ i ka dɔn k'a fɔ wulikajɔ ba la min bɛ n'i y'a sɔrɔ dozongɔni yɛrɛ mun de don o baaraw sigira sen kan Palais de la Culture Amadou Hampâté Bâ la min bɛ n'i y'a sɔrɔ o kɛra daminɛna alamisa don ka kuncɛ kari don min i ka dɔn k'a fɔ o ko sen fɛ maa caman kɛ nisɔndiya yira fɛn yɛrɛ mun de don ani mun de kan ka k'a kɔnɔna na kɛnɛ yɛrɛ deva o ye i ka dɔn k'a fɔ Abdramane Sila ale ye kuma min fɔ sen fɛ o filɛ wallahi donso ye koba ye ni mɔgɔ mun t'a dɔn o bɛ donso minɛ fɛn gansan ye donso tɛ fɛn gansan ye donsoya sigilen don danbe de kan a sigilen bɛ hɔrɔnya kan a sigilen bɛ bɛnkanw kan o tuma n'an bɛ nin kɛnɛ in kan surtout an bɛ nin wagati mun na an kan ka o tasibila kɛ ka taa donsoya yɛrɛ ma donsoya an b'a fɔ an ye kalan minnu kɛ ka faamuyali minnu sɔrɔ a ka dɔgɔ farafinna yɛrɛ dɔrɔn tɛ n'i ye diɲɛ ta k'a lajɛ a ka dɔgɔ dugu mun sigira ko donso dɔ ma dugu in sigi diɲɛ kɔnɔ o tuma jamana o jamana n'a sigilen don ni jamana ye duguw de faralen ɲɔgɔn kan i b'a sɔrɔ donso ka kilisi dɔ b'o dugu sigili kɔnɔna la o ye koba de ye n b'o fɔ mun na n b'o fɔ ka da wagati n'a kɛcogo kan mali kɔnɔ bi k'a dɔn donsoya ye mun ye fɔlɔ jamana in n'an b'a kɔnɔ bi an k'a dɔn jamana in a gundo dɔ bɛ nin cɛfarinw sigilen bolo yan dɛ o tuma donsoya dugu tɛ yen u ka kilisinin tɛ yɔrɔ mun na dugu tɛ yen u sen ma jɔ yɔrɔnin mun na dugu tɛ yen u ka ko dɔ ma se yɔrɔ dɔ la dugu ka se ka basigi a ka yiriwa an bɛ donsoya dɔn n'o ye an bɛ donsoya dɔn ni lakana ye u y'a fɔ kuma la sisan ne y'a fɔ n'an ka tasibila kɛ ka se donso minnu binna u ma wele o wa donsoya fana dɔnnen don dɛ an bɛ lakana minnu na an ka duguw la an bɛ dakɔrɔ min na an ka sigida fan o fan bɛ yen i b'a sɔrɔ donsow ye an ka lakanala dɔw ye donc an b'u fo n'u ka o lakanali o baara ye donsoya gundo ka ca ne tɛna se k'a bɛɛ fo n bɛ kelen kelenninw de fɔ a la ka se ka kɛnɛ in kan ka donsow u ka wale ɲumanw dɔn u ye an balonan k'a fɔ ni tun ye Abdramane Sila kan ye festival dozo ngoni o kɛnɛ kan a ye kuma min fɔ o de tun ye ni ala sɔnnama dozo ka yira k'a fɔ k'u bɛɛ ca min na a dama duguw la o waati kelen bɛnnen bɛ bi kɛrɛnkɛrɛnnenya bi fara ɲɔgɔn ba maison des aînés na bi dozolakaw u bɔra mali yɔrɔ caman na bi minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn kan lajɛrɛba dɔ senfɛ bi nɛgɛ kanɲɛ 9 waatiw la ka se k'a dɔn bi mun ni mun de bɛ ka kɛ gɛlɛya minnu kuma bɛ ka fɔ bi olu kan yalima a jumɛn b'u a b'olu nɔ na walima a t'u nɔ na walima gɛlɛya b'u ni minnu cɛ ka se ka ɲɛfɔli k'a ko k'an bɛ dugawu kɛ jamana in ɲɛta o bɛ sabati sira fɛ ala ka jamana in bila o sira kan n'an bɔra ye min ye ka dɔn k'a fɔ kulu kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ ye min sigira sen kan ko asfiya o ye kulu ye ka fara ɲɔgɔn kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya musolakaw ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kɛ
denmisɛnnin ka bɛɛ lajɛlen ka se ka jagi tɛgɛ di ɲɔgɔn ma Mali min n'an b'a kɔnɔna na ɲɛtaa bɛ se ka sabati cogo min na k'o kɛ fara ɲɔgɔn ba in a ɲɛmaaya an b'a lɔn k'a fɔ Fatumata Barika ale a ko ɲɛmaa ye u ye fara ɲɔgɔn ba in kɛ o fara ɲɔgɔn kɔnɔ ale ye kuma min fɔ o filɛ. Asfiya ka nin kɛnɛ in sigira thème dɔ kan n'o ye la valorisation de la jeune famille o ye musomani ka sankɔrɔta ani ka yira fana bɛ se ka an da don jamana kow la et que bi prise de décision bɛɛ la on doit nous impliquer a daminɛ Bamako fo Kidal a bɛɛ tun bɛ yan bi ala barika la bon ni fana bɛ message dɔ de yira a b'a yira ko bɛn bɛ Mali kɔnɔ kelenya b'a kɔnɔ mais halisa anw maliyɛnw k'an sinsin an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma jamana bɛ yɔrɔ min na sisan a mago bɛ jamanaden bɛɛ la donc a diyara ne ye vraiment u bɛɛ sera ka yan sɔrɔ u ye prestation caman kɛ. An b'a lɔn k'a fɔ kɛnɛ in kan ministre b'a ka jamana kɔnɔ n'u ka baara ɲɛsinnen ma farikolo ɲɛnajɛ ni denmisɛnninnakaw ka ko in ɲɛna walima Atayer ale ye kuma min fɔ kɛnɛ kan o filɛ. An bɛ Star Mamadou Konate association Asfiya ye cérémonie ba organisée ka Mali muso bɛɛ wele u ye défilé kɛ u ye message de paix passé u ye ani musique ani fɛn caman donc an bɛ association remercier an b'a féliciter muso jɔyɔrɔ ka bon fɛn bɛɛ la refondation ani jamana yɛrɛ lakana ani jamana fɛn bɛɛ donc u ka place ani u ka rôle u ka bon jamana kɔnɔ. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye ministre kan ye a y'a fɔ cogo min na fɛn min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'i y'a bɛlɛlen fara ɲɔgɔn kan min da ka di an ka jamana ala ka kɛ ten k'an ka jamana bila sira kan n'an bɔra ye k'a dɔn k'a fɔ Faransi jamana e ka dɔn olu ka wulikajɔ min kɛra an ka jamana kɔnɔ na n'o ma kɛ i ka dɔn k'a fɔ maa caman fɛ ko ye an ka jamana kɔnɔ k'a yira k'a fɔ Faransi bɛ ka gɛlɛya min ta ka ɲɛsin an ka jamana ma u ka kunnafoni siraw k'u b'a la ka se ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin an ka jamana ma jamana in ka taaɲɛ ye fɛn fɛn k'u b'a la k'o fɔ k'o segin kɔfɛ o kɛra sababu ye jamana maa ɲɛmaaw olu ka wulikajɔ ta k'a yira k'a fɔ u ka baaraw kɔni ka se k'olu sodora an ka jamana kɔnɔ na o sen fɛ min ye ka dɔn k'a fɔ kulu min bɛ n'a wele ko fasoden ɲumanya o tɔn ɲɛma n'i y'a sɔrɔ Ibrahima Kebe ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Bon, o ye fɛn ye a tɛ bali an na parce que n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ a kɛra RFI o a kɛra France 24 o a kɛra TV5 o nin bɛɛ ye instrument de ye min bɛ impérialisme français ka mission na a kɛra an ka jamana kɔnɔna a kɛra jamana yɔrɔ kɔnɔna ye. Il est clair que an ka jamana ɲɛmɔgɔ n'u ni ɲɔgɔn cɛ bi furukufuruku dɔ bɛ yen donc n'o furukufuruku bɛ yen u ka organe minnu bɛ yen n'o ye impérialisme baara organe ninnu ye u b'o bila en marche donc ni an ka ɲɛmɔgɔw ye disposition dɔw ta donc o bɛ vraiment a b'a yira k'a fɔ u fana bɛ k'u ka média fɛnw kɛlɛ la mais min fɔra très généralement organe ninnu y'a ɲangata dɔ de fɔ n'a fɔ anw ka armée ye ko dɔ de kɛ sur le terrain anw ka jateminɛ la armée ko la bi m'an bila an bɛ k'an ka armée senkɔrɔma tintin hali sini tant que an bɛ balo la an bɛ Mali armée an b'a senkɔrɔma tintin donc n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ o Faransi kelen de ye bunti ka an ka faso jama dɔw k'olu bunte min kɛra bunti k'u to ɲaga la ONU yɛrɛ ye rapport bɔ enquête kɔfɛ k'a fɔ ko Faransi de y'a bavure kɛ mais Faransi y'o refusé a ma sɔn ka jɔ o la a don hali na anw yɛrɛ ka jamana ɲɛmɔgɔw ye Faransi kɔkɔrɔ don o baara la mais ce qui est clair Faransi y'o fagali kɛ an ka jamana kɔnɔna la donc bi Faransi ka jateminɛw kɔnɔna la a fana bɛ kunnafoni de ta k'a tinti mɔgɔw kun k'a yira k'a fɔ anw ka armée bɛ ka nin wale jugu ninnu kɛ jamana kɔnɔna la pour que ale ye min fɔ Wagner nali ko la ka se k'o sɛbɛntiya n'a ka nin kunnafoni di so ninnu bɔlɔlɔ kɔnɔna ye bon ni jamana ɲɛmɔgɔw y'a o faamuya Faransi yɛrɛ ye min kɛ kunun ka refuser n'olu fana y'a refuser bi hakili la bɛɛ b'i jo fɛ i ka kɛlɛ kɔnɔna la mais armée kan ka soutenu kɛlɛ mana bɔ yɔrɔ yɔrɔ ka ɲɛsin an ka armée la hali ni kuma cɛjugu mana bɔ yɔrɔ yɔrɔ ka ɲɛsin Mali armée ma je dis bien Mali armée ma an m'an ka sɔn an m'an ka jɛn n'a ye abada Mali armée kan ka kɔkɔrɔ don o de la. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Ibrahima Kebe ni tun y'ale kan ye a y'a fɔ cogo min na jamana in kɔnɔ na an ka lakanaba minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ u ka fini takun tɛ dɔ ye ka se k'an lakana fɛn o fɛn ma fɔ ka ɲɛsin olu ma n'i y'a sɔrɔ o ye fɛn ye n'a bɛ dankari u la ko wulikajɔ kan ka kɛ fasoden bɛlɛlen fɛ ka se k'u kɔkɔrɔma don o y'a kunba de ye ala kan ka jamana ni k'a kɔlɔsuma n'an bɔra ye Ablaye Diallo ale bɛ Jabali ale ko wulikajɔ min kɛra n'i y'a sɔrɔ n'o ye fali min kuma fɔra ko dɔw bɛ k'a fɔ ko kalo yɛrɛ de don wa k'olu yɛrɛ somɔgɔw don k'ale bɛ k'u ma se ka su ta fɔlɔ an k'a lamɛn. Ablaye Diallo ka bɔ Jabali la ne bɛ Jabali yɛrɛ dugu kɔnɔ fɛn min kɛra fala kɔfɛ mɔgɔ minnu fagalen bɛ fala kɔfɛ komi journaliste dɔ bɔra ka kuma ko Umaru Tarawele ko kuma in tɛ tiɲɛ ko sanga y'a sɛgɛsɛgɛ a ko la kuma in tɛ tiɲɛ an bɛ se ka min yira fɛn ye cɛ ye bi fɛn ye cɛ ye sini o su dalen bɛ magama ko la an bɛ fɛ ka min fɔ mɔgɔw ye fanga ye an ka fanga de maa si kelen ta tɛ fanga ye n'o ɲɛna u bɛ ɲɛ anw dɛmɛ n'u tiɲɛna u bɛ tiɲɛ anw dɛmɛ mana fɛn o fɛn n'a y'a ye
ko fɛn min ye tiɲɛ ye an kan ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'a fɔ i n'a fɔ n'a ye tiɲɛnikɛlaw fana ye yɔrɔ min na an ko k'an ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'a fɔ ni dɔ ye tiɲɛni kɛ an k'a fɔ fanga ye président laɲini tɛ jamanadenw ka faga fu la minisiri laɲini tɛ jamanadenw ka faga fu la tuma n'a ye mɔgɔ dɔ ye ni tiɲɛni kɛ an k'a fɔ pour que fu ka a sira o ko la yanni a ka mɔgɔw bolo da ni fɛn min kɛra cɛ n'a bɛ ka wuli k'a fɔ ko o kuma tɛ cɛ walima ka mɔgɔw lagosi n'o kuma ye France ka espion dɔ an kan ka hakili di ɲɔgɔn ma ko la ni fɛn o fɛn min n'a fɔra ko tiɲɛ don a kan ka ko de ɲini a kana nkalontigiya ten parce que a bɛ kɛ maaw dɔw bolo hali ni fɛn kɛra cɛ ye ko k'a nkalontigiya o tɛ fanga dɛmɛli ye o ye fanga coro de parce que fɛn min kɛra cɛ ye n'i ko i b'a nkalontigiya a kɛra maa o maa min na a bɛ digi a la ala ka kisi ni olu fana ma hakili ɲuman sɔrɔ u bɛ kɛ maa minnu ye maa minnu ye tiɲɛnikɛlaw ye fɛn o fɛn n'a sɔrɔla tiɲɛ dɔ dɔrɔn an k'a tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o tɛ fanga lagosili ye parce que accident bɛ bɛɛ sɔrɔ a bɛ se ka mɔgɔ minnu y'a kɛ a bɛ se ka u y'a laɲini u ma laɲini ne kɔni t'o dɔn nka n'a kɛra ne kɔni bɛ min dɔn président ka laɲini t'o ye an ka ko in an k'a ɲɛɲini ka fɛɛrɛ ɲini a la nka k'a fɔ ko sigi ka nkalontigiya nin tɛ fɛn ye fɛn min bɛ jamana dilan n'i ye tiɲɛni kɛ a ka yira la k'a fɔ i ye min kɛ o ye erreur ye mana an bɛɛ de k'u fanga kelen de kɔnɔna na n'a fɔra ko dɔw de bɛ ka kuma dɔw de ko tiɲɛ tɛ u su dalen de u su ma ta yɛrɛ mɔgɔw minnu bɛ ka ni hakilina in fana ta fanga an bɛɛ ta ye fanga de ne yɛrɛ min bɛ ka kuma ne yɛrɛ ka mɔgɔw bɛɛ fanga la erreur kɛra yɔrɔ o yɔrɔ faut que an ka tiɲɛ fɔ ko erreur kɛra de o tɛ fanga la gosili ye o tɛ fanga la burujali ye Hashimi sigilen bi a ka di an bɛɛ la an ka hɛrɛ de bɛ wolo nka n'a fɔra ni erreur kɛra yɔrɔ min na fo maga fana kana kɛ o yɔrɔ la fana bon nin tɛ jamana dilali mɔgɔ minnu ka fagara an ka mɔgɔw an ni torolen don kuma na dɛmɛ kan ka ko anw ye pour que an ka su ninnu ta ka taa sutura a n'a fɔra ko mɔgɔw dɔ de sigilen de k'a fɔ ko o kuma tɛ tiɲɛ bon nin tɛ jamana dilali ye de ka sabali Hashimi tɛ maa kelen ta ye n'u bɛ se ka enquête kɛ n'i ka numéro yɛrɛ n'o ye min wele ne yɛrɛ bɛ taa n'u sigara ko min ka kuma ni nkalon ye k'a wele ni numéro ye ne yɛrɛ bɛ taa fɛn min bɛ jamana jɔ fo an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye an ka tiɲɛ fana baliya tant que n'a fɔra ko an bɛ karisa fɛ dɔrɔn dɔ b'i ta kɛ ko hali n'i y'a tigilamɔgɔ bɛ nkalon kan k'i ka fiyɛ ten nɔ o tɛ jamana jɔ n bɛ tila kɛ e fana Ablaye fana fo kosɛbɛ k'i ka cɛsiri la ani siya damakɛɲɛ la i ni hɔrɔnya i ni tilenya i ni tiɲɛ ni baraji ala k'i sara ni hɛrɛ ye. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Ablaye Jalo kan ye an bɛ dugawu kɛ an ka jamana basigi ni lafiya o bɛ na jamana kɔnɔ sira o sira fɛ ala k'an ka jamana kolosuma n'an bɔra ye min ye ka dɔn k'a fɔ mawuludu kɛnɛ min sigira Abakar Jakite ale fɛ an b'a lɔn k'a fɔ sibirido sufɛla fɛ Yirimajɔ Bakɔrɔbabugu kulu sanfɛla la o kɛnɛ kan maaw bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka se kɛnɛ kan maa dɔ b'u ka sira di an ka daw lamɛn. n tɔgɔ de ye Fuseni Fanɛ ka bɔ Kayi n bɛ Bamakɔ yan Ustazi Abubakar Jakite ale ka mawuludu la san o san Abubakar Jakite a bɛ nin kɛnɛba in sigi an baden alisilamɛw ye nka ɲinata a kɛla kabako de tiɲɛ a bɛ baara min na Mali kɔnɔ kɔnɔdimi tɛ ɲɛdimi don ka wajulu kɛ ka mɔgɔw lafaamu ka tila ka kalandenw lakana ka diinɛ na folo kɛ diinɛ faamu ka tila k'a walawala sini kɛnɛ ani laban ɲuman ala k'a di an ma san wɛrɛ ala k'o yira ne an bɛɛ lajɛlen na an kana sigi ni kɛnɛ kelen kan. Ne ye Madame Tarawele Ajaratu Ɲagate Bakari karamɔgɔ muso de ne ka bɔ Bamakɔ ATT-bugu la n bɛ dugawu kɛ ala ka san wɛrɛ yira an na an ye kuranɛ min jigi ala ka kɛ barika ye ala ka minɛ k'o bɛɛ nɔgɔya ala ka laɲiniw sabati ala ka ɲinifɛnw kɛ sɔrɔ fɛ bi don lahɔrɔma kɔsɔ sala rasul. Ne tɔgɔ ye Jakariya Kulubali ka bɔ Fana mara la n ka dugu ye Fugani k'e Ablaye yɛrɛ Kulubali fo fɔlɔ k'i barika da i ka kɛwale ɲuman o tɛmɛnen kɔfɛ jama fɛn fɛn yɛrɛ se kɛnɛ kan ka bɛɛ lajɛlen fɔ ka bɛɛ wale ɲuman dɔn Bakari Bɛnkɛ de ye ne ka bɔ Fugani. Ne ye Mamu Kamara ye ne ye Mufa karamɔgɔ dɔgɔmuso ye Bakari lamɔna anw yɛrɛ de bolo ye an ka foli ba ye e yɛrɛ min bolo b'a la ala ka yɛrɛ k'i ye san o san an ka jɛ ka na kɛ Bakari fɛ yan nɔ. Ne tɔgɔ ye Jɛnɛba Kulubali ka bɔ Sokurani ne ye Bakari ba terimuso ye ka bɔ Sokurani an ɲinɛn da ka hɛrɛ la cogo min ala ka sagɔn ta kɛ jira na hɛrɛ la k'a yɛrɛ bolo mɛn baara la ka sini kɛnɛya d'a ma. Ne tɔgɔ Bintu Jalo ka bɔ Gwendo ne den ye Bakari ye a tɛnɛmuso de ye ne ye ne n'a ka kuranɛ jiginna ala ka a kɛ si ye ala k'a kɛ kɛnɛya ye ala ka barika don a ka kɔrɔ a bɛ min ala fɛ ala k'o nɔgɔya a ma sira min ala ka kisi o ma an bɛ arajo mɔgɔw yɛrɛ fo ani ca ka taama na. Ne ye Jɛnɛba Kulubali ye ka bɔ Malikubugu a ba ye ne n b'a a nɔfɛ n b'a bɛɛ fo k'u wale ɲuman dɔn fɛn o fɛn nana mako o mako kama nka ala ka bɛɛ mago ɲa k'i yɛrɛ fo. an b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye maa dɔw kan ye o kɔfɛ segukaw fɛ yen olu ka sirifukɛ tun bɛ kɛnɛ kan. Ne ye Sheikh Muhammadul Muktar Haidara ka bɔ Segu n nana Abubakar ka mawuludu ko de kama yan alhamdulilahi n ye fɛn o fɛn kɔni ye yan ala tanu ala kira kanu
an ka kɛɲɛw fɛ lillahi wa rasuli diinɛ yɛrɛ kɔni diinɛ yɛrɛ de a bɛ hɛrɛ de se jamana ma a bɛ barika de don jamana na a bɛ bɛn de kofɔ a bɛ kelenya de kofɔ a bɛ ɲɔgɔnganu de kofɔ wa a bɛ jamana tin don ɲɔgɔn na mawludu ko kuma kɔni ka ca nka tiɲɛ kɔnɔ o bɛ segin ala ka cibaa ma sallallahu alaihi wa sallam parce que mawludu ko kun anw fɛ ala ka cibaa ko de don anw bɛ kantigɛ k'an don ala ka cibaa nɔfɛ sallallahu alaihi wa sallam an b'a lɔn k'a fɔ ni cɛ segu ka sirifikɛ kan ye o kɔfɛ Abakar Jakite a yɛrɛ kuma min fɔ o filɛ. Ne tɔgɔ Abubakar Jakite ka bɔ Yirimajɔ Bakɔrɔbabugu la an bɛ mawludu kɛnɛ de kan n'o ye kiraba bangeni nisɔndiya sallallahu alaihi wasallam kira min cira ka na diɲɛ dafɛn bɛɛ lajɛlen kama san o san b'o mawludu kɛnɛ de sigi. N'i y'a sanjuruna y'i fɛ n'i y'a kɛnɛ wɔɔrɔnan de ye ne fɛ kira tanu n'i y'a ye an da sera o ma parce que diɲɛ dara kira de kanu kosɔn sallallahu alaihi wasallam ni kira kun tɛ diɲɛ kun t'i da ne kira kun tɛ alijinɛ t'i da janɛmɛ t'i da i ka hɛrɛ ni i ka tɔɔrɔ a bɛ sɔrɔ n'i ma maa min kanu a ka kan i k'o tigi tanu wa i k'i jigi da o tigi kan k'a dɔn don dɔ ne ye nin kanu i bɛna se ka don alijinɛ kɔnɔ o de kosɔn cɛ o cɛ y'i da kira kanu na lahara tɛ k'o la n'i y'a ye n kumana jamana in kan n jigila kun tigɛra jamana ko in na kojugu jamana in denw de banna jamana in na ala kira dun ko ten sallallahu alaihi wasallam a ko maa o maa i ba n'i faso la ko i tɛ hɔrɔn ye i tɛ halala ye minnu misaliya suru dɔ d'i ma ala ka dafɛn dɔ kun bɛ yen n'o ye juguni ye juguni kun bɛ taa baro kɛ kira fɛ sallallahu alaihi wasallam su o su n'a taara baro la kira b'a fɔ k'a bɛ taa bilasira a tɛ sɔn ka bɔ a bɛ kira bila kira ka da la don dɔ la kira ko juguni ma ko juguni e ye hɔrɔn ye ne ye hɔrɔn ye don o don i bɛna fɛ baro la ne ma t'i bilasira e ye n da hɔrɔnya na kira tugura juguni kɔ ka taa se juguni siyɔrɔ la ka taa sɔrɔ furajala ye a ko kira n'i y'a ye ne b'a fɔ i ka n bila da in na n t'a fɔ an ka se yan nin ye ne siyɔrɔ de ne bɛ si furajala in de jugɔrɔ an bɛ nin yuguba wa ne faw ta fakɔ n'o ye n benbakɛw ye olu bɛɛ tun bɛ si nin furajala jukɔrɔ o de kosɔn ne t'a fɔ i ka n siyɔrɔ ye wa fɛn wɛrɛ tɛ dɛ n t'a fɔ i kana ne hinɛ minɛ ne siyɔrɔ ye n'o tɛ n bɛ sa kalo 12 sanji bɛ n bɔgɔya ne hinɛ tɛ don n yɛrɛ la parce que n bɛ yan kanu n faw de sɔrɔla yan juguni y'o fɔ kira ye ala kɛra ko ko ye tiɲɛ o tuma juguni n bɛ dugawu k'i ye hali ne maa min faso kɛra tomongolo ye ala ka bɛɛ faso kanu don i la kira y'o dugawu kɛ juguni ye o ni bi cɛ juguni bɛ si furajalaw jukɔrɔ a ma ba faso la n'i y'a ye ne bɛ kuma faso kan fasoden juguw de cɛyara an bɛ ka kɛ n yɛrɛ de ye k'an yɛrɛ kɔnɔ fara fɛn wɛrɛ tɛ dɛ diɲɛ in yɔrɔ ɲiniw de don n'o tɛ jamana ko tɛ ala ko tɛ kira ko tɛ a n'o ka jan kojugu parce que n'i y'a ye an b'a fɔ ko lamɔ ka caya du kɔnɔ ne den de ma lamɔ a tɛ se ka faso jɔ maa min kɛɲɛna faso la o tɛ se ka kabila jɔ a tɛ se ka jamana jɔ wa jamana den marabali de cayara wa o den marabaliw cayalen olu de bɛ jamana kɔnɔ nka kira ko ten sallallahu alaihi wasallam foyi tɛ tiɲɛ kɔfɛ bilen fo nkalon tigɛ n'i y'a ye n kumana jamana kan n b'a fɔ jamana in ka ɲa bɛɛ ni keleya ka don jamana in kɔnɔ nansaraw t'a jɔ siniwaw t'a jɔ tubabuw t'a jɔ wa tasimu bi hablillah jami'an wala tafaraku f'an ka fara ɲɔgɔn kan an ka jamana in kɔnɔ k'a jɔ minnu bɛ ɲɛmɔgɔya la k'u bonya minnu nana ni tiɲɛtigiw don ka tugu u kɔ diɲɛ yɔrɔ ɲinina k'olu to yen parce que foyi t'o kɔfɛ fo tɔɲɔ ni ɲani an bɔra dingɛkɔrɔba minnu kɔnɔ ka tɛmɛ n'olu firila n'an ye ala ka n'o dingɛkɔrɔ ɲɔgɔnnaw bili n'an ye bilen an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Abakar Jakite ni tun y'ale kan ye a kɛra i ka dɔn k'a fɔ jamakoba ye u ye dugawudonba kɛ jamana ye an bɛ dugawu kɛ ala ka dugawu bɛɛ lajɛlen minɛ n'an bɔra ye gɛlɛya min b'an ka jamana kan bi n'i y'a sɔrɔ anbariko ye fɛɛrɛ jumɛn de bɛ bi ani sunkalo bɛ ka se gɛlɛyaw bɛ se ka kɛ mun ye jagokɛlaw ka ɲɛmaa kɛrɛnkɛrɛnnana Yusufu Batili ale b'o ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Depuis le 9 janvier, Communauté économique de l'Afrique de l'Ouest, la CEDEAO ni IMOA mɔgɔw, Union économique monétaire ouest africaine, olu jɛkulu fila Mali b'o la. U ye lajɛrɛ dɔ kɛ ka ɲangiti dɔ ta ka ɲɛsin Mali ma. U b'a fɔ ma embargo. Mun ye commercial ye, u ye frontières datugu an ka minɛnw dɔw la. U b'a fɔ produit mɔgɔ ko produit première nécessité. Olu produit ninnu u ye a fɔ ko olu sen t'a la. N'a bɔra olu la u ye produit tɔw bɛɛ k'a la. Misali la fɛn min bɛ dun u y'olu bɔ a la. Bon o b'a sɔrɔ denlako la Mali minɛn 100 o 170 bɛ tɛmɛ Dakar fɛ. 20 bɛ tɛmɛ Abidjan fɛ. A tɔ bɛ tɛmɛ Nouakchott ni Guinée ni Tema ani Lomé ani Cotonou. Mɔgɔ caman ka minɛn kun taara ninnu yɔrɔ la ka ban. Gɛlɛya fɔlɔ de o ye minɛn kun bɛ Sénégal halisa bɛ yen caman ani Côte d'Ivoire. Gɛlɛya dɔw ye sɔrɔla la ka u bɔ yen nɔ k'a bila ka taa jamana wɛrɛ la a gɛlɛyara. Mais an n'u ye baara caman kɛ bɛnkan na u ye caman bila ka na hali minnu tun man kan na o kuma ye tiɲɛ u ye caman bila ka na mais ni habitude falenna i bɛ gɛlɛya sɔrɔ a baara la nin kalo fila in kɔnɔ gɛlɛya dɔ kɛra a kɔnɔ mais an kun b'a ɲini k'a fɔ ko gɛlɛya tun bɛ kɛ cogoya min a ma kɛ ten ka da wulikajɔ minnu bilala sen na chambre de commerce
ana a baara kɛ ɲɔgɔn conseil de chargé ni conseil de transport routier ani département ninnu bɛɛ ka fanga fara ɲɔgɔn kan pour que fɛn ka na an de la k'a fɔ yan nɔ ni ala sɔnna ko fɛn tɛ manqué fɛn ma manqué fana a bɛ se ka kɛ a gɛlɛyara de sinon fɛn ma manqué yan nɔ k'a fɔ ko nin fɛn in tɛ sɔrɔ sugu la tuguni o ayi o tɛ yen ala barika la sukaro bɛ yan nɔnɔ bɛ yan tulu bɛ yan farini bɛ yan produit tɔw bɛ sɛnɛ an fɛ ɲɔ ni kaba ni saɲɔ ni keninge ni fɛn ninnu olu tɔw bɛ sɛnɛ an fɛ yan a bɛ se ka kɛ ninnu dɔw la dɔw gɛlɛyara mais a ko nana a n'a ta o ta gɛlɛya la ala barika la a ka nɔgɔ an fɛ ka tɛmɛ jamana caman b'an kɛrɛfɛ bon olu ka jɔw an ka partenaires an y'u caman approché k'a fɔ u ka nɔgɔya k'an ye olu dɔw a ma se a ka fɔ kɛnɛma ninnu produit kɔfɛ gɛlɛya bɛ siman ko la o ye yɔrɔ fila ye siman mun bɛ dilan an fɛ yan a tɛ boli kɛ a tɛ ka dilan i n'a fɔ a tun bɛ dilan cogoya min na ani mun bɛ ka na fana a tɛ ka na i n'a fɔ a kan ka na cogoya min na parce que siman b'a la siman man kan ka na mais malgré tout ça la n y'a fɔ cogoya min an ye fɛɛrɛw tigɛ olu caman bɛ ka na produit caman bɛ yen nɔ mun man kan ka na a bɛ ka na mais olu détail la an y'a kɛ cogo di a man kan an ka da dɔw la k'a fɔ k'an b'a ɲɛfɔ gɛlɛya kɔni b'a la mais a n'a ta o ta moyen dɔ sera ka sɔrɔ a la n bɛ ka kuma minɛn ko fan fɛ dɛ embargo financière ni olu ni état cɛ ne tɛ n da dɔw la o ye ministère de l'économie et des finances ka ko ye olu de bɛ se ko olu jabolo di hali ne b'a kalama o tɛ ne ka baara ye ne bɛ se ka mun fɔ o ye jago sira ye dɔ bɛ ka bɔ Laginɛ sira dɔ bɛ ka bɔ Moritani sira komi n y'a fɔ cogoya min na gɛlɛyaw ninnu mun y'olu gɛlɛya dɔɔni embargo kɛtɔ ka kɛ o y'a sɔrɔ minɛnw sera Dakar ka ban mun tun kan ka na de olu caman de orienté ka taa Moritani ka taa Laginɛ ani minɛn kura fɛn fɛn kan ka na an y'a fɔ olu ye k'u ka orienté ka taa olu dugu la mais mun sera Abidjan ka ban ani mun sera Dakar ka ban gɛlɛya kun bɛ olu de la olu bɛ se ka se an fɛ cogo di an y'o fɛɛrɛ de tigɛ ngi nka a caman nana o de la douane ka recette a ma santi kosɛbɛ olu ka transfert kɛ ka taa kɔfɛ a daminɛna u y'a fɔ an ye k'a fɔ ko o tɛ ban n'a sɔrɔ i bɛ wari min bila ka taa kɔfɛ n'a kan ka minɛn mun san n'a sɔrɔ produit premier nécessité don n'a fɔra ko minɛn mun tun yamaruyalen don ka don n'i bɛ ka taa olu san u t'u ban mais n'i bɛ ka taa minɛn wɛrɛ san mun tɛ olu ye u kun b'u ban o de la i bɛ ka faamuya bon o y'o daminɛ wariw bɛ ka taa mais kɔfɛ réticence nana k'a la parce que i b'a dɔn kalama an ka jago la sanga feere la diɲɛ kɔnɔ kɛmɛ o kɛmɛ an bɛ 60 kɛ ani CEDEAO cɛ fɔlɔ 40 de bɛ kɛ an ni jamana tɔw cɛ bi la minɛn fɛn fɛn tun bɛ bɔ kɔfɛ a caman u tigiw nan'u sigi kɔgɔjida ninnu na donc i b'a sɔrɔ sukaro a tɛ dilan Sénégal mais sukaro feerelaw bɛ Sénégal u sigilen bɛ Sénégal u sigilen bɛ Abidjan u sigilen bɛ Moritani u sigilen bɛ yɔrɔ dɔw la minɛn tɔ ninnu bɛɛ caman bɛ ten malo bɛ ten tulu bɛ ten nɔnɔ bɛ ten a tɛ k'i n'a fɔ ko i bɛ bɔ yan bɛ taa fo Hollande a dɔw bɛ kɛ dɛ mais a man ca donc wariw bɛ ka taa mais gɛlɛya b'a la dɔɔni a do wari cili la mais a bɛ ka taa mais gɛlɛya kɔni b'a la fana o fana ye tiɲɛ parce que f'i ka a fɛsɛfɛsɛ ka yira k'a fɔ wari bɛ ka taa kɛ ka fɛn mun san a kan ka kɛ minɛn ye minɛn mun yamaruyalen ka don bon anw ka sago ye de ye embargo ka wuli ka bɔ yen an ka sago de embargo ka wuli ka bɔ yen état yɛrɛ sago de ye embargo ka wuli ka bɔ yen gɛlɛyaw bɛ gɛlɛya la nin y'a san ta an bɛ gɛlɛya kɔnɔ 2020 Covid-19 nana 2020 événement minnu kɛra yan embargo kɛra na siɲɛ joli n'a ma kɛ jamana barika b'a la mɔgɔ min b'a kɔnɔ o jolen don état bɛ ka effort kɛ commerçant fana bɛ ka effort kɛ bi tuma dɔrɔn an ye gɛlɛya dɔ sɔrɔ malgré nin gɛlɛya bɛ yen nɔ anw ka fɛnw ka nɔgɔn ni bɛɛ ta ye yɔrɔ o ye effort ba de état bɛ fo la commerçant fana bɛ fo la mais ni embargo continuera a ka gɛlɛn an ka ala deli bɛn ka sɔrɔ a la joona a ka wuli ka bɔ yen a da ka di anw na a da ka di bɛɛ la a da ka di jamanadenw na parce que front caman bɛ yen an ka nin bɔ yen fɔlɔ pour faire face aux autres fronts donc embargo ka wuli o de ka d'an ye ka a ɲini maliyɛnw bɛɛ fɛ an bɛ gɛlɛya kɔnɔ fɛn fɛn bɛ se ka to ni gɛlɛya in ka bɔ yen ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma i ka hakɛ mun ye k'o ye ko to yen i ni mun ka kan i k'o ye ko to yen ka jamana ka intérêt bila fɛn bɛɛ ɲɛ tɔnɔ ni kun b'a sɔrɔ hakɛ mun na an b'a fɔ k'i ka perdi dɛ mais sɔn i ka jɛ caman kɔ état fana bɛ jɛ a ka droit caman kɔ pour que a ka sɔrɔ nɔgɔya dɔ la pour que maliyɛnw ka se k'a sɔrɔ nɔgɔya la yanni tile damadɔ cɛ an bɛna dɔw la hɔrɔmakalo la o de ye sunkalo ye dun ka fa ka se ka sɔrɔ bɛɛ fɛ nɔgɔya la cogo dɔ la mais bɛɛ ka sigi n'a ye fɛn bɛna fara fɛnw kan fura foyi t'o la bɛɛ k'i labɛn k'o kɔnɔ pour que n'o kɛra a kana digi mɔgɔ la an b'a lɔn k'a fɔ min ye Yusuf Bathily ni tun y'ale kan u y'a fɔ cogo min na gɛlɛya in a bɛ se ka wuli ka bɔ an da la cogo min na ala k'an ka jamana bila o sira kan n'an bɔra yen an bɛ taa jamana kɔkan na Mohamed Samakɛ mun b'e bolo bi an karamɔgɔ y'a fɔ cogo min na an bɛ taa Corée du Nord an b'a ladɔn k'a fɔ min ye Corée du Nord jamana kɔnɔ ko tuma ni tuma k'u bɛ wulikajɔ la min ye ka se k'u ka kɛlɛkɛminɛnw ka olu kɔni sɛgɛsɛgɛ ko karido an bɛ min wele ko roquette lance roquette k'u ye o 4 ɲɔgɔn kɔni k'o fili k'a ɲɛsin Japon jamana ma wulikajɔ kun tɛ dɔrɔn ye ko ka se ka labɛn kɔni sabati walasa k'u ka minɛnw kɔni ka to k'u lajɛ kuma ni kuma n'an bɔra yen an bɛ taa Suède
ama ladonna ka fɔ musolaka fila kɔnɔ olu kɔni bɔnnen na kalanso kɔnɔna kalanso min ni camancɛ kalanso n'an b'a ko lycée wulikajɔw kɛra lakanabaaw fɛ ka se ka tɛgɛ da siganama dɔ kan na ye k'a fɔ ko o kɔni ye kalanden dɔ ye wa ko kalanden yɛrɛ ko a sisan tɛ tɛmɛ san 18 kan n'an bɔra an bɛ taa sinikaw fɛ an b'a ladonna k'a fɔ avion kasara dɔ kɔni kɛra Chine jamana ka tɛnɛnto mars kalo tile 21 san 2022 a yirala k'a fɔ ko avion kɔnɔna na ko maa 132 ko olu tuma kɔnɔna na ko avion in ko a jigiyɔrɔ taara bɛɛ kulu ani ɲɔgɔn cɛla ma ko wulikajɔw bɛ senna nin waati na ka se ka ayiwa maaw walima maaw n'u bolofɛnw ka se ka olu sɔrɔ cogo min na n'an bɔra an bɛ taa Alimaɲikaw fɛ yen an b'a dɔn k'a fɔ ka kɛ ni ballon min na ale bɛ Ukraine na ale ni Rusila jamana ɲɔgɔn cɛ nin waati na ko Alimaɲi jamana kɔni k'olu sɛbɛkɔrɔ jɔlen don bawo olu ka gazi ko o fanba kɔni bɔ Rusilakaw fɛ yen o de kama Alimaɲi jamana kɔni ma wulikajɔ la nin waati na diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ o bɛ se ka gazi ale bɛ se ka sɔrɔ cogo min na ka na Alimaɲi min b'u bolo kana ban pepe k'u bololankolon to n'an bɔra yen an bɛ taa Tunisikaw fɛ yen an b'a dɔn k'a fɔ min ye Arayi n'o ye terrain fila k'olu kɔni ɲɔgɔn sɔrɔ k'a kɛra sababu ka se ka maa caman kɔni kɔ olu bɔnɔni na kunnafoni ko fɔla ko a na kɛ ni terrain dɔ la kelen kɔni a ta sira bila ka se ka se kelen ma ko a kɔni kisɛkɔrɔ gɛlɛn don kosɛbɛ kosɛbɛ ko min ye enquête ye ko olu kɔni bɛ sɛnɛ nin waati na an karamɔgɔ nin bɛ dan sigi an ka sɔgɔmada na ko kunnafoni la ka ɲɛsin an lamɛnbagaw ma. An bɛ dugawu kɛ yarabiya la kasara bɔra fan o fan yarabiya la ala k'an kisi kasara ma ala k'an kelenna bɛɛ lajɛlen ala k'an kisi a ma an ka jamana kɔnɔ na a n'a kɔ ka gɛlɛya bɛ yɔrɔ yɔrɔ bi k'an bɛ ɲɔgɔn fɛ dusukun ni hakilila tasira bɛɛ la ala ka basigi badabada k'o sabati an ka jamanaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ na